Ɲɔgɔndan bɛ sen na an ka kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ yaasa Anglican o bɛ se ka yiriwa an ka jamana kɔnɔ a don filanan baaraw kɛra alamisa tɛmɛnen ka kɛ ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsilen don sirabaka ko ale lakana koɲɛw ma nin ye a tako 17nan baaraw ye a kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri min ka baara ɲɛsilen don sirabaka ko ale koɲɛw ma. Farikolo ɲɛjɛ kunnafoniya o bɛ tali kɛ Coupe de la Confédération ale baaraw kan Kadatu Bagayogo ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye kunnafoni ale kɔnɔna na an filɛbagaw ninnu ye kunnafoni kumabaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'olu lasaw ma aw bisimila. An bɛ foli ni tanu kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw fɛn fɛn sɔgɔlen don M7 Jabarani ale ni radio Emergency sanfɛ kunnafoni kɛnɛ ni o sigilen aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen bakurubaw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ fɛn min ye ɲɔgɔndanba min kɔni bɛ sen na an ka kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ ni a don filanan baaraw kɔni kɛra alamisa tɛmɛnen ka bɛn o kunnafoniya Sheikh Kulubali ale ye jamu faro ɲɔgɔn kan an bɛ olu lajɛ. Sangani alamisa don ye Décembre kalo tile 2 san 2021 walasa Anglican o don bala akɛda min bɛ min ɲɛsinen bɛ walasa Anglican o don bala ni an ko ma ko Kanjas English o kɔni ye jɔnjɔn dɔ kɔni bila sen kan min kɛra alamisa tɛmɛnen Décembre kalo tile 2 san 2021 Kalabankɔrɔ lycéeba o kɔni na kɛrɛnkɛrɛnyana a dabɔlen don kilasi 11nan ani 12nan n'an b'a fɔ ma ko interclasse lycée minnu kɔni laɲininen don olu bɛ tali kɛ lycée Tigana lycée Tamba Dumbiya, lycée Mama Kone, lycée Benso Dambele, lycée LP du Kul, fo ka se Kalabankɔrɔ lycée ba o kɔni ma. Jɔnjɔn in bɛ ka boli kan o yɛlɛma togo kɔni kan ani kan boli siraw kan. Kɛnɛ in kɔni kan lakɔliden caman kɔni kun bɛ yen fo ka taa se kanja jɛɲɔgɔnw ani a baarakɛɲɔgɔnw olu kɔni ma. Mun ni a denbaya kɔni dilen bɛ Madame Sisogo Pati o kɔni ma. A yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan. A kun bɛ ka u jikɔrɔma tinti kosɛbɛ nin jɔnjɔ kofɔlen kɔni na. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin jɔnjɔ kofɔlen ni o ye Kanjas English ye a baaraw kɔni bɛ kuncɛ Décembre kalo tile 23 nata in san 2021 o kɔni na. O kunnafoni tɛmɛnen kɔ ka ɲɛsin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min kɔni ɲɛsilen don sirabaka ko ale lakana baaraw ma ni nin ye a tako 17nan baaraw ye minnu daminɛna bi an fɛ yan nɔ Décembre kalo tile 6 san 2021 a kɛnɛ ɲɛmaaya o kɔni tun kalifalen don minisiri min ka baara ɲɛsilen don sirabaka ko ale koɲɛw ma Isuf Kulubali an bɛ ale ka jaw lajɛ. An fɛ Mali la yan nɔ sirabanka kasara o ka ca kosɛbɛ wa ale kɛmɛ fɛn min ni a kɛmɛ ka maaw gan u kamana na ka se kisala kisa min ni a kɔni ni maa kan k'i janto i yɛrɛ la o de kama sa an bɛ waati min i ko sisan nɔ min ye jamana ɲɛmaw fɔ ka taa se siraba yɛrɛ bolibaw olu ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ nin waati in na san 2020 siraban kasara kɔni a kɛra sababu ye ka maa caman o bɔnɛ a ni la n'i y'o wuli ka jɔw o lajɛ sinamaw olu de ka ca a la o ko n'i y'o wuli ka jɔw o lajɛ sa nin bɛɛ lajɛlen kɛra sababu ye sababu min ni an ka jamana ɲɛmaw minnu bɛ yen n'u ɲɛsin siraba yɛrɛ o koɲɛw olu ma olu ka janto yɛrɛla kɛ ka wuli ka jɔw olu kɛ ɲina jakun kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a a bɛ yen nɔ siraban ka kasaraw yɛrɛ olu bɛ se dugan cogoya min na ka min ye siraba ka a boli a n'a tannikasɛw o nɔgɔya n'o bɛ to ka tan sɔn ale tako 17nan baara ŋunakan min ni o tɛmɛ ko don o bɛrɛ la o de ye min ye sinama yɛrɛ ale bɛ se ka lakana sɔrɔ cogo di siraban bolili o kɔnɔna na. San 2002 an ka minisiriso min ɲɛsinen don sirabakow ni jamana kalaliko baara ma olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ siraba kasara cayara Mali kɔnɔ donc u ye dɔgɔfuranjɛ dɔ ta k'a fɔ dɔgɔfuranjɛ ma ko semaine nationale de sécurité routière o dɔgɔfuranjɛ kɔnɔ wulikajɔw bi kɛ k'u boɲɛ ka se mɔgɔ minnu bɛ siraba matarafa walasa k'a ɲɛw f'u ɲɛna o laɲini bɛɛ kun ye walasa kasara minnu kan ka sirabaw ka dɔ ka se ka b'o la donc o sigi ko 17nan an b'o de daminɛni na bi ntɛnɛn don Décembre kalo tile 6 san 2021 kɔnɔna la donc o semaine in kɔnɔna na dɔgɔfuranjɛ in kɔnɔna na wulikajɔ minnu bɛna sabati an ye kunkan min ta ɲina o kunkan in ye maa minnu bɛ sira kan n'u b'u sen na sennamaw olu ka lakanani bonya min kan ka da u kan parce que an ka jateminɛw y'a jira san tɛmɛnenw na accident minnu ye mɔgɔ minnu sɔrɔ mɔgɔ minnu sara n'i y'a mɔgɔ salenw ta 5 o 5 i b'a sɔrɔ 1 bɛ yen o ye sennama ye
cakɛda min bɛ an ka jamana ale kɔnɔna na ni ale ɲɛsin bɛ siraba yɛrɛ ale boli lakana koɲɛ olu ma ni o ye anazɛri ale bɛna wuli ka jɔ kɛ min b'a to a bɛ se ka maaw olu la faamuya cogo min na nin kalo in tile 6 fɔ ka taa bila a tile 12 la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o bɛ se ka siraba ale sariyaw olu bato cogoya min na. Dɔgɔkun kɔnɔna na an bɛ taa ekɔlisow la an ye ci di an ka diɲɛ ɲɛmɔgɔw ma u ka presse k'u ka yɔrɔw la a kɛra misiri kɔnɔnaw ye a kɛra église kɔnɔnaw ye pour que u ka mɔgɔw sensibiliser halisa siraba sariyaw batoli la sɛnɛmaw ka considération sira kan priorité u ko fana jateminɛ sira kan donc an bɛ taa carrefour fana na ne y'a jateminɛ sisan yɛrɛ n'aw taara carrefour la Bamako kɔnɔ an'an ka dugubaw kɔnɔ région bɛɛ kɔnɔ donc an ka mɔgɔw bɛ yen ani association de sécurité routière ani école de la jeunesse an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka taa sira sariyaw yira mɔgɔw la toujours ka mɔgɔw la sensibiliser pour que ni accident bɛ nɔgɔya an ka siraw kan cogo min na ni mɔgɔ bana ni mɔgɔ faga bɛ nɔgɔya an ka sira kan cogo min na. Nin kɛnɛ in kan an ka jamana minisiri min bɛ yen ni ale ɲɛsin bɛ siraba yɛrɛ o boli kibaruyaw olu ma ale kɔni bɔra ka min ye bolifɛn k'o ta k'o di lujuratɔ ma maa min yɛrɛ bɛ yen sa ni ale kɔni ni a ka lujura o sɔrɔla siraba yɛrɛ ale boli o kɔlɔlɔw olu ma ni senama kun don baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛrɛ la ni misaliya min ni a bɛ maa ko fɔ maa min ni o kɔni kɛra siraba ka kasara o sɔrɔ fɛn ye ni senama kun don o bɛ se mago cogoya min na ni ko o kisi ka ta n'a ye lapitali a k'a dɔn nin wulikajɔ in kɔni polisiw ka jɛkulu fɔ ka taa se min ye sapeur pompiers ka jɛkulu ma u bɛɛ lajɛlen yira la. O kunnafoni tɛmɛnen kɔ an ka jamana sanubɔlaw ka jɛkulu bɛ yen nɔ ale ɲɛmaa kɔni bɛ a hakilinata di an ka jamana ale sanuko koɲɛw kan an bɛ jɛ k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn Abdoulaye Fama Kulubali ale ka kuma galamana. Anw ka secteur ma organisé i kɔrɔ min y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali sanu tɛ maliyɛnw tɛ a kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye tant que n'an ka secteur ma organisé Mali sanu tɛ maliyɛnw tɛ an y'a ye bi komi i ye a fɔ cogo min na wulikajɔ cayalen don bi kosɛbɛ mais wulikajɔ min filɛ nin ye bi an bɛ ɲɛfɔli kɛ maliyɛnw ye kun tɛ se ka di kuntigi kɔ atelier caman bɛ ka kɛ bi anw ta bɛ ka kɛ anw bɛ ka mɛn dɔrɔn mais fɛn min ye comptoirs ye normalement comptoir kungo man ka fɔ comptoir kɔ n'i ye mɔgɔw k'u ka ko ɲɛfɔ a kɔfɛ a bɛ kɛ majɛ ye donc an bɛ fɛɛrɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye fɛn min b'an ka secteur kɔnɔ n'o y'an ka ɲɛmɔgɔw ye k'a daminɛ ministère lakaw la k'a daminɛ service technique mɔgɔw la ICROM bɛ ka laɲini min kɛ fo ka a ka se ka baara kɛ fo que an ka sɔrɔ fɛn dɔw kɔnɔ minnu bɛ yen ni majɛ b'o la an b'o ɲɛfɔ u ɲɛna bien vrai que an ka lettres bɛ ministère bɛɛ lajɛlen na mais ateliers la gɛlɛya bɛ yen bon i dun mana di kuntigi kɔ a tɛ ɲɛdɔn voilà n b'a fɛ ka o de fɔ o yɔrɔ la parce que pour que Mali sanu ko ka se ka ɲɛdɔn fo an ka identifier ye mun ye ne ye sanu sanna ye ne ye collecteur ye ne ye comptoir ye ne ye exportation ye ne ye financier bon ni ninnu donna ka bɔ ɲɔgɔn na a ka ca la Mali sanuko bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ mais e tɛ se ka kɛ exportation ye k'e b'a bɛɛ kɛ e tɛ se ka kɛ comptoir ye k'e b'a bɛɛ kɛ e tɛ se ka kɛ damasena ye k'e b'a bɛɛ kɛ bon ninnu filɛ nin ye gɛlɛya jumɛn de nana ni nin ye gɛlɛya min nana n'a ye o de ye contrôle baliya ye an mɔgɔ minnu nana ka na gouvernement ka papier ta k'o ye agrément ye ka baara kɛ n'a ye donc anw kɛra fugari ye anw kɛra mɔgɔ koladɔnbaliw ye ka sababu kɛ gouvernement ka contrôle baliya fɛ bon baara in tɛ se ka kɛ cogo si la fo gouvernement yɛrɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la k'a dɔn majɛ min bɛ yen kuma min bɛ ka fɔ bi a fɔ b'a ka ca dɛ mais baara in k'a fɔ ko jɔsenba b'a kɔrɔ jɔsenba t'a kɔrɔ mais an kɔni ka cɛsiri ye fɛn bɛɛ lajɛlen ye pour que jɔsen ka se ka sɔrɔ a kɔrɔ k'a ye message lase ɲɛmɔgɔw ma min ye min ye u ka wele ka o f'u ɲɛna u ka se k'o kɛ. Jamana marabolo kunnafoniya jaw olu farala ɲɔgɔn kan Kanja Tarawele ale fɛ an b'olu lajɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na. An bɛ fɔlɔ Kulikoro sefa wari miliyɔn 100 kun kan fɛn o kɔni de bɛna don sɛnɛkɛ baraji dɔ la min bɛ ka jɔ cɛntigilakaw fɛ yen nɔ Kulikoro dugu kɔnɔna na nin baara in kɔni kolomokariliw kɔni daminɛna alamisa don Décembre kalo tile 2 san 2021 nin baraji kofɔlen kɔni bɛ ka jɔ cɛntigila dugu kɔnɔna na yaasa ka taɲɛ don cɛntigila sɛnɛkow kɔni na ani ka nɔgɔyaba don u ka balokow la nin baarabolo kɔni senkɔrɔma donnen don kasabiko la marabolo cɛbɔli baarabolo maaw kɔni fɛ ani Paris maaw kɔni ka bolo ɲɔma kɔnɔna na n'an bɔra Kulikoro an bɛ taga Banjakara
ma marfatigi dɔw minnu n'u bugunatigɛma dɔn olu kɔni bina mɔbili 2 kɔni kan alamisa don décembre kalo tile 2 san 2021 maaw kɔni tun bɛ mɔbili fɔlɔ kɔnɔ mɔbili 2nan o tun ye misiw ye ni bingale wale kɔni kɛra banjagara ni sevare kɔni de ni ɲɔgɔn cɛ mɔbitikaw feno sɔgɔmadafɛ nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni bingalikɛla nunu kɔni tun nani ni mɔbili kofɔlen 2 nunu bɛɛ lajɛlen hali san bɛ yɔrɔ mina ko bi u ma ye fɔlɔ wa u ka ni bingali wale fana kɔnɔna na u donsow ka gwa min kɔni fana bɛ ni yɔrɔ kofɔlen na u ye o gaw fana tiɲɛ ka sɔrɔ ka taga walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoni na an bɛ taga an songo minibus dɔ min tun bɛ ka bɔ Niger dugu kɔni kɔnɔna na k'i kunda an songo mara kan ale kɔni bina bura dugu kɔnɔna na n'o ni an songo cɛ bɛ kilomɛtiri 30 bɔɲɔnko bɔ maa kɔni ni ma to a la nka maa 6 olu kɔni banana ni kelen yɛrɛ ta ka jugu la kosɛbɛ boli dantɛmɛ wale kɔni de kɛra ni minibus in kɔni binni sababu ye ni de bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoni na o kunnafoniya de bɛ taa n'a ye jamana kɔkanko kunnafoniw na min jaw farala ɲɔgɔn kan Fatumata Jalo ale fɛ Senegalkaw fɛ yen nɔ diɲɛbana covid-19 o bolofara kura mbalo n'a bɛ fɔ ma ko variant omicron o ka fɔlɔw yera yen nɔ jumadon Institut de recherche en santé de surveillance épidémiologique et de formation n'a damasɔniya IRSF ye o fɛ a yera maa mun na cɛ dɔ de don min taara Dakar a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ wa a kun bɛ nisɔngoya tagama dɔ kɛ maa 300 bɔɲɔnko kun bɛ min kɔnɔna na n'u bɔra jamana yeleke wɛrɛw la Gambikaw fɛ yen nɔ olu ka jamana ɲɛma kalafili o jaabiw bɔra Adama Baro ale de taara a ye jamana ɲɛma ye manda 2nan na ni jamana ɲɛma kalafili jaabiw dira karidon su fɛ commission électorale indépendante o ɲɛma fɛ jaabiw y'a yira k'a fɔ ko Adama Baro k'ale sugandira a ye jamana ɲɛma ye 100 sara la maa 53 bɔɲɔnko olu de votera ye Tchad jamana kɔnɔna na u ka médecine kalandenw bɛ grève la a yirala k'a fɔ k'u tɛna kalanw daminɛ bi tɛnɛndon décembre kalo tile 6 la bawo u ye nin grève in daminɛ kabini novembre kalo tile 10 alamisa tɛmɛnen na ni lakɔliden ninnu tun b'a fɛ k'u ka nisɔngoya yira tagama dɔ sen fɛ yaasa u ka san 2 tila bourse min bɛ gouvernement na n'a ma sara k'u k'o sara u ye ni ka nɔgɔya fana don u ka kalanko la nka nin nisɔngoya tagama in Tchad finitigilakaw polisiw olu y'a bali Gabonkaw fɛ yen nɔ tɛnɛndon décembre kalo tile 6 o y'a tile 14 ye lakɔliden dɔ n'olu gɛnna ka bɔ ekɔliso dɔ la n'a bɛ fɔ ma ko école normale supérieure olu bɛ k'u ban ka dumuni kɛ k'u ka nisɔngoya yira o ko kan ni y'a san 1 de ye ni lakɔliden 4 olu gɛnna ka bɔ ekɔliso in na kalo 6 yan'u ka kalanw banni cɛ u gɛnna de k'a sababuya kɛ u lakɔlimɛtiri muso dɔ bilala ɲɔgɔn na wa k'u y'u ka ekɔliso minan dɔw kari ni k'u jeni grève dɔ senfɛ min kɛra u ka bourse sarali kun kama Madagascar jamana kɔnɔna na kiribon dɔ dayɛlɛnna Antananarivo maaw kama sɔmi kelen no k'a fɔ minnu ye fanga dadafiriko dɔ boloda kiri bɛ ka kɛ maa minnu kan olu bɛ t'u jɔ maa 21 de la wa Faransi jamanaden 2 u n'u musow olu b'o cɛma olu bɛnana kun kama a bɛ fɔ de ma ko atteinte à la sûreté de l'État n'o de ye ka dankari kɛ jamana ka basigi la fo ka taa se ka fara maa ŋaniya jugu kan ni ka baara dɔw boloda yaasa ka Madagascar jamana ɲɛma André Arajoelina o fagali kama ni maa 2 ninnu minɛna juillet kalo tile 20 tɛmɛnen na wa kabiri o wagati u bɛ kasobon dɔ de la Tiafahi Madagascar faaba kɛrɛfɛla la ni tun ye Penda Siribe ale ka ɲininiw ye o kunnafoni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an ka faaba kɔnɔna sugu kɔni falen do bi muso masiri caman ale la nka a feerebaw kɔni ye a yirana k'a fɔ fɛn min kɔni ye sanni feere o kɔni ka suma kosɛbɛ nin waati in na ka sabu kɛ dugu ale gɛlɛya ye Abdul Kader Toure ka fara Umu Jakite ka olu ye munumunu salo kɛ u ye ja minnu sɔrɔ masiriko la an b'olu lajɛ san o san dɔ bɛ ka fara musow ka labɛnni fɛnw kan Bamako fantan 4 bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sugu kɔnɔ o labɛnni fɛn dɔw bɛ tali kɛ ka da finiw buguluw chaînew fo ka taa se bracelet ma ni masiri minnu kofɔlen filɛ nin ye denmisɛnnin ta bɛ sɔrɔ a la mɔgɔkɔrɔba ta b'a la ni sanyɛlɛma ɲɛnajɛw hukumu kɔnɔ ni masiri kofɔlen ninnu feerebagaw t'a la ka sannibaga caman sɔrɔ a tiɲɛ ka di Ala ye fɔlɔ la tun ka fisa mɛ sisan sugu tɛ yen fɔlɔ suguba tɛ yen yɛrɛ de ne kɔni ka kun kɛ wariko ta fɛngɛ n ko wari tɛ mɔgɔw kun quoi bon ni 31 ni seli ninnu sera an bɛ marché sɔrɔ bon yan kɔnɔna na parce que an ka sugu nin datugulen de don sisan yɛrɛ san dama dama nin yɛrɛ kɔnɔ kɔni tiɲɛ ka di Ala ye marché tɛ an kɔni bɛ dugawu kɛ an bɛ Ala fo k'a barika da parce que an bɛ se ka na an bɛ se ka taa an bɛ Ala barika da o yɔrɔnin na quoi mais sanni fɛnɛ wagati lako de don wagati dɔ kuma dɔ an bɛ na taa an bɛ taa kuma dɔ t'an ɲininka yɛrɛ wagati dɔ fɛnɛ an bɛ se ka na san dɔɔni min kɛ an bɛ taa mais tile filanin kɔni ma nɔgɔ an bolo tiɲɛ ka di Ala ye dɔɔni dɔɔni ni seli ɲɛkɔrɔlaw de tɛ sinon ni a bɔra seli ɲɛkɔrɔla ninnu na dɔɔni
marché titine komi de la femina dron don kelengele ne mena fere la de ne ba fere sabi santambo mais ne kumi gala de ka fere sanye place ta gelewo bala parce que do ba ta jurula o de ya gele sino gele batalati fen ni bala gele na no de bi alhamdulillah angone amela ton parce que ni ngo marché te ne galon tigɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na alhamdulillah fɛn bɛɛ bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn bɛɛ n'a gɛlɛya bɛ yen quoi kuma dɔ la gɛlɛya bɛ na kuma dɔ la nɔgɔya bɛ na mais ni yɛrɛ ye cɛbakɔrɔ ye i bɛ fɛn dɔw muɲu quoi ouais alhamdulillah n kɔni n ye 35 feere kɛ an ye seli feere kɛ mais seli feere alhamdulillah me marché sɔrɔ yɛrɛ ne baara na a bɛ san 4 ɲɔgɔnna bɔ sisan n'i y'a ta k'a lajɛ maa minnu bɛ yen k'u bɛ ni masiri ninnu feere u bɛ dɔndɔni sɔrɔ u ka feere kɔnɔna la ka d'a kan musow kɔni tɛ sɛgɛn u ka masiri ninnu sanni na diɲɛ don o don walasa k'u yɛrɛ cɛɲa Kadasike bi kunafoni hali Kanala Ahmedu farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw la min bɛ tali kɛ Coupe de la Confédération baaraw mun kɔni kɛra kari tɛmɛnen ka bɛn décembre kalo tile 5 ma sanba 2021 kadatubaga ko hali jamanu fara ɲɔgɔn kan olu filɛ Farafina wani ka kɛnɛ fitini no Coupe de la Confédération sa a tour de cadrage dolantan hukumu kɔnɔ Binga FC ale ni Zanago United dun kɔdalen no ɲɔgɔn na hakilina jiginna tali dolantan na sa Binga ale buruna ko burungo jugu saba ani kanangolo Zambika fe o la kɔsegi dolantan hukumu kɔnɔ sa jalatigi Golo Tarawele n'a ka cɛdon kɔni y'a yira k'u bɛn'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa u bɛ se ka nin score remonter cogo min na dolantan bɛ daminɛ dɔrɔn tago fɔlɔ wagatiw la sa Binga FC dun togo bɛ ɲɛ kosɛbɛ dolantan kɔnɔ na u bɛ bagabagaliw kɛ ko ɲuman nka cɛluyaralaw sen tɛ taa jɔda la an bɛ taa sɛngɛ lafiyabɔ la n'o jaabi filani bila fu ani fu tago filanan baaraw daminɛ kɛrɛnkɛrɛnna dolantan banu kuma tiroyalen sa Binga ne ka wuli ka jɔ bɛna bonya kosɛbɛ o bɛna sanga tan laban kɔnɔna na Binga mɛna cɛlu fila sɔrɔ ka dun Yusuf Jalo ani Yusuf Kulubali fɛ n'o yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka don gɔɲin na dolantan bɛ kunca n'o jaabi ye fila ani fu ka taa Binga kanu na nka o tɛ kɛ sababu ye k'u qualifier ka taa tour de cadrage kɛnɛ kan ka d'a kan taali dolantan na u kun buruna saba ani kanangolo ɲɔgɔn sera kuncɛlen an sera Binga degeden karamɔgɔ ma fo ka taga se a ka jalatigi ma n'o Ngolo Tarawele u ye ɲɛfɔli kan ye nimisa tana parce que nous nimisa tana an y'a engagé compétition na personne ne s'attendait qu'on allait arriver ici donc ni an sera non ça veut dire que denmisɛnninw y'u se kɛ a nimisa bɛ bɔ bulu jumɛn kan on pouvait voilà dans quelque chose ni b'a dɔn k'a fɔ k'i kun bɛ se ka dɔ kɛ min tɛ nin ye ça veut dire que o regret de bɛ se ka kan na parce que le match aller donc bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw y'an jɛ maintenant o y'an ka match o y'an handicapé kosɛbɛ par rapport au match aller maintenant sisan bɛɛ b'a ka responsabilité située par rapport à ce match là. Bon mun y'an jɛ dɔrɔn an ma se ka fasale an ma se ka fara ɲɔgɔn kan parce que 4 titulaires de tora Mali la nɔ mun ma se ka taa bon ballontan na a ka gɛlɛn o bɛ jouer mɔgɔw ma ballontan na bon plupart bɛɛ an ka fana ka bi bɛɛ donna o point fort de la i n'a fɔ balarete ninnu na bi i n'a fɔ an ye consigne entraîneur consigne d'a ma an k'o kɛ an ma se k'o u ma occasion sɔrɔ an kun na en plus u ma balarete sɔrɔ pour que u bɛ se k'o fɛngɛ mais ni ala ko an ma da ala kunna ala de b'an dan yan an bɛ fɛ ka korosi Mali seyɔrɔ la di Mali ma mais a ma se ka ni jaabi bɛ kɛ sababu ye ka Binga FC kɔni sen bɔ nin tolon kɔfɛlen na nka u ka parcours b'a to maaw bɛ bonya ni tanga ta ka da u kan ka d'a kan u seko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa k'an ka jamana yanga bonya nin tolon kɔfɛlen kɛnɛ kan. An filɛbagaw ni farikolo ɲɛnajɛ de bɛ dansigi aw ka bi kunnafoni kɛnɛ na aw ni ce aw ka filɛli cogo ɲuman na aw sɔgɔlen ka to MCT Jabarani hali ni radio Emergence sanfɛ a k'an bɛn ni kɛnɛ ɲɔgɔn wɛrɛ kan.